Biye juin kalo kile mugan ani kɔnɔntɔn san 2021 ani kelen sɛgɛnbali ɲinanbalo ye aw de an bɛ aw fo sanga anaka wagati ka sababuya kɛ aw de b'an filɛ an ka bɔlɔlɔkana la aw se ka ka kunnafoni min ma kɔnɔ tɛnɛ ka taa se fo juma ma an b'aw fo la dante foli mina ka fɔ ɲɛna ka fɔ ko aw bɛ Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin sanfɛ aw tun sigilen bɛ ka kunnafoni min ma kɔnɔ ni ye o wato sele Mali kunnafoni.net ale sanfɛ ayo bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min sa an bɛ taa Yorosokaw ulu fɛ yen nɔ ni wagati na samiya ale kɔni donna Yorosokaw ulu fɛ yen nɔ min ni a kɛlen no sababu ye kalandenw ulu kɔni tɛ ka taa kalanso la ka sababuya kɛ u bɛ ka taga sɛnɛkɛyɔrɔ o la nin kɔni kelen bɛ wale min ni a kɛlen no ka Yoroso marabagaw ka ulu jɔrɔ kosɛbɛ. Fintigi gansa ma wɔrɔ bɔɲɔngo ulu kɔni tun bɛ ka bɔ u ka dɔgɔjɔrɔ la kari tɛmɛnen na min ni u fagara maa fintigi dɔw fɛ sa n'olu tun bɛ bolimafɛn sen fila la a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 o wagati a kɛra dugu min na sa o de ye Petanga ye Petanga ale bɛ Duwanzan o lamini na. Kabini an ka minisiri ɲɛma ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye ni ale sigira fanga la ni wagati na ale kɔni bɛ ka yalayala ni ka ulu caya kunu tɛnɛ juin kalo tile 28 san 2021 a kɔni ye kunnafonidilaw ni ka ulu sɛgɛrɛ n'alulu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a kɛra kunnafonidilaw ulu yɛrɛ dagayɔrɔ la kuma ninnu bolila fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen na basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni wagati na o ni a ɲɔgɔnna caman u ye kuma falen kɛ ulu kan. Amita Sikaso ni wagati na a yirala ka fɔ ko gangɛnɛ ale kɔni gɛlɛyalen do kosɛbɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ dɔ falalen do a kan u y'a yira ka fɔ ko gan yɛrɛ sara o tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 5 de la nka ni wagati na ko gan sara ale bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 10 o de la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ sa n'olu ye gan sanbagaw ye olu kɔni ye nin wale ni ka a kɔ gan feerelaw olu y'a yira ka fɔ ko n'i y'a ye gan kɔni ale sɔngɔ gɛlɛyalen do k'a sababu ye fɛn min sa gan kɔni tɛ ka na di olu de ma kuma tɛ olu fana ka sɔrɔ k'u bɛ a feere. An bɛ taa Katikaw fɛ yen nɔ Kati sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Yelekebugu kɔni bɛ Kati o lamini na cɛkɔrɔba dɔ min n'ale si bɛ t'i jɔ san 60 o bɔɲɔngo la ale kɔni ye a y'a yɛrɛ faga ni fɛn min sa a y'i yɛrɛ fili kɔlɔn o de kɔnɔna la a kɛra juin kalo tile 25 tɛmɛnen seerew ka fɔla sa ko ni y'a ye cɛkɔrɔba in ye a yɛrɛ faga ko a y'a furumuso ani a ɲamacɛ ni ka o de minɛ a kɔni su kɔni labɔra protection civile ma fɛ u kelen ka su labɔ sa u y'a ka janajaw kɛ sibiri juin kalo tile 26 san 2021. An bɛ to Katikaw fɛ yen nɔ hali bi an bɛ taa Kati yɔrɔ min na sa o de ye Jonkaw olu fɛ yen nɔ denmisɛn maa 3 minnu n'olu si bɛ t'i jɔ san 10 o bɔɲɔngo la sa Alamusa tɛmɛnen na sanpɛrɛn de kɔni jiginna nin denmisɛn ninnu olu kan a yirala ka fɔ ko u kɔni tun bɛ ka bɔ foro de la sanji o kɔrɔla la a bɛɛ la denmisɛnnin ale de kɔni tanyana a yɔrɔnin bɛɛ la nka a tɔ 2 olu kɔni bɛ nin na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Cadikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka kiiri tigilamaw olu ka tile 3 baarabila o kɔni kɛra baarabila ye ka sababuya kɛ nin wagati na ko lakanabaliya olu kɔni bɛ ka u ka ɲɛnamaya o kɛ o de kɔnɔna la o de y'a to sa u y'a laɲini jamana marabagaw fɛ ko u ka se k'u ka lakana ni ka o lasabati u ka ca o kɔnɔna la. Afrique du Sud kaw fɛ yen nɔ u ka sariya sunba min bɛ u ka jamana kɔnɔna la ale kɔni ye u ka jamana ɲɛma ni o ye Jacob Zuma ye ni ka ɲangi kalo 15 kaso o datuguli ka sababuya kɛ ko a ye kumafɔbali ni ka o ta k'u ka kiiri tigilamaw sɛgɛrɛ. Ka kunnafoni datugu ni Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna ye sa ni wagati na u kɔni ka fanga tigilamaw u ka fanga kɔni bɛ ka lagosi u ka jamana denw bolo ka sababuya kɛ bingani wale min o kɛra u ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa dugu min na o de ye Sola ye n'a kɛra sababu ye ka maa 100 ni maa 30 ka olu bɔnɛ u ni na n'a kɛra juin kalo tile 4 tɛmɛnen ka taa se juin kalo tile 5 ma u ka finitigi gansanw fo ka taa se fanga sinamatɔ ma olu kɔni bɛna bɔ sibiri nata in na n'o bɛna bɛn juillet kalo tile 3 san 2021 ma.
Mali kunnafoni jabaran lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na yala an ka kan bɛn da ɲɔgɔn sa an b'a fɔ aw ɲɛna aw minnu bɛ k'an filɛ sanga ni waati an ka jabarani o kan k'a fɔ aw ɲɛna aw ka to k'an ka video aw ka aimer ni ka to ka partager aw ka abonner an ka page Facebook ani an ka page YouTube kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ